Nairobi Kenya faba la, mɔgɔw dɔw kɔni jigi b'a kan Donald Trump kɛlen ka kɛ jamanakuntigi ye États-Unis, o bɛna kɛ koɲuman ye farafinna jamanaw ma, i n'a fɔ Maximilian Ndeti, Trump kokɔrɔmadonbaga don. I'm expecting a lot. Kɔni b'a kɔnɔna a ka baarakɛlenw na jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔko siratigɛ la. A bɛ se ka kɛ fana nɔgɔya bɛna kɛ kalandenbaw ye. Eric Wenda kɔni n tun bɛ Kamala Harris de kokɔrɔma dɔn Démocratew ka fanga ɲini na. Because she Bawo a bɛ mɔgɔw lafaamuya, nka Trump, ne hakili la, a bɛ siya woloma de kɛ, wa a ka jugu. Is very mean. Ko sa in na, Joe Biden ka mara kɔnɔ, Kenya ye farafinna jamana fɔlɔ ye min kɛra Amerika baarakɛɲɔgɔn ye lakana siratigɛ la, k'a sɔrɔ a tɛ OTAN kɛlɛbolo tɔn kɔnɔ. O la, Joe Biden y'a ŋaniya ta ka kɛnɛya polisiw dɛmɛ ni dolari wari miliyɔn 300 ye walasa ka taa Haiti jamana dɛmɛ lakana sabatili la. O siratigɛ la, jateminɛkɛlaw dɔ siranna n'a y'a sɔrɔ Donald Trump bɛna taa ni o dɛmɛ in ye. Edgar Gitwa ye jateminɛkɛla ye, kalanfa dɔ fana Strathmore sanfɛ kalanso la Kenya jamana na. Kenya ni Amerika baarakɛɲɔgɔnya la, n'a tɛ OTAN tɔn kɔnɔ, a bɛ se k'o bɔ a ma. Fɛɛrɛw minnu taara walasa ka kɛlɛ ban Haiti, a bɛ se k'o fana ba a ma. Layidu taara ko dolari wari miliyɔn 300 bɛ di. Ne t'a dɔn hakɛ min kɔni dira fɔlɔ, nka a bɛ se ka kɛ Donald Trump b'a fɔ k'o t'a ɲɛsira la, wa a bɛna dɔ bɔ o nafolo la. A ko fana a bɛ se ka politiki baaraw dɔ yɛlɛma u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana min bɛ komi Uganda, Trump tɛna o diyagoya u ka ŋaniya talenw ma ka ɲɛsin gɔrijigɛninw hakɛw ma, i n'a fɔ Joe Biden y'a kɛ cogo min na. Nka yɔrɔ wɛrɛw la, Irisi kɔni ni Sahel jamanaw bɛ ɲɔgɔn bolo ani farafinna jamanaw dɔw, Trump tɛna fɔ k'a bɛna sira tigɛ Irisi ɲɛ. Tom Wolf ye ɲininikɛla ye ani politiki jateminɛkɛla don. A tun bɛ Démocratew ka kalata ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Nairobi. A k'ale ma da la ko Donald Trump bɛna dɛmɛ kɛ farafinna bɛjɛfanga sankɔrɔtali kama, jango Kenya jamana. Min ye jagoko ni sɔrɔko siratigɛ ye, Ameriki ni Kenya baarakɛdaw yiriwali hokumu kɔnɔ, ne hakili la, o baaraw kɔni bɛ to sen na u ni ɲɔgɔn cɛ. Marta Karwa, Raila Odinga kankɔrɔsigi tun don san 2022 kalataw senfɛ Kenya, k'a hakili b'a la, Trump ka sarati fɔlɔ kɔnɔ, a tun bɛ kumakan juguw de fɔ farafinna jamanaw ma. I have greater hopes in what we can do for Ne kɔni jigi bɛ an yɛrɛ ka baarakɛtaw de kan, bawo hakili ɲuman tɛ Trump fɛ ka ɲɛsin farafinna ma. A bɛ kumakan jugu suguya bɛɛ fɔ anw ma, wa a ka kan farafinna ɲɛmɔgɔw ka aw wajibiya an ka baarakɛɲɔgɔnw kan, u kan bonya, u k'a dɔn anw fana ye hadamadenw de ye, wa a bɛɛ ka damakɛɲɛ. Trump ka kalikandi bɛna kɛ janvier kalo tile 20 san 2025 la, ka sigi États-Unis kuntigiya la.